OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Kalanso bɛ Mali kɔnɔ minnu ɲɛsinnen don denmisɛnnin minnu la jarabila ni mɛnbaliya ani kumabaliya bana ye. Kalanso in nafa ka bon kosɛbɛ mais gɛlɛya de bɛ kalanso in kan. A bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ. Bamako pɔsiba n'ale de tun bɛ wasa don an ka samaw ɲɛnabɔli la fɔlɔ. Nka an bɛ don min na ko bi ale fanga dɔgɔyara kosɛbɛ ka sababu kɛ kariw cayali ye. A bɛ walawalali sɔrɔ bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔ. Ni dɔgɔkun in na ni maa min bɛna jɛ ka masala o de ye Amza Beso ye. An bɛna jɛ ka kuma furancɛla fanga kan. Tɛnɛ décembre kalo tile 6 san 2021 aw daga naga dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan Actuel Media sanfɛ. I n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na. Amasur ale ye tulo gelenw ka jɛkulu tɔn dɔ ye Mali la. Olu ye kalanso dayɛlɛ san 2021 Ɲamakɔrɔkaw fɛ sigida 6nan kɔnɔna na. Jigiya kalanso ye kalanso ye mun dabɔlen don denmisɛnninw kama Ala ye minnu lajarabi ni mɛnbaliya ani kumabaliya bana ye. Nka kalanso ni ladala kalanso tɔw bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ. Kasim Jabate ale wulila ka se jigiya kalanso la. An ka jɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ. Bobo ka jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ wele ko Association Malienne des Sourds Amasur ka kɛɲɛ ni san 2001 olu ye kalanso dayɛlɛ Bobo denmisɛnninw tɔgɔ la. Kalanso n'a bɛ wele ko jigiya kalanso ale ye kalanso ye min kɔkɔrɔma donnen don jamana fɛ nka jamana kalanso tɛ. Bobo de ka ca yan kosɛbɛ sinon dɔw wɛrɛw bɛ yan bon minnu ka i t'a sɔrɔ o dérangelen don dɔɔni hakili la mais olu ka fɛngɛ man jugu kosɛbɛ bon u tɛ kuma fana u tɛ mɛnni kɛ donc an bɛ olu damadamaniw bɛ anw fɛ yan bon dɔ fana ni bɛ yan an bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ sen taamako gɛlɛya bɛ ale kan dɔɔni nka bon a tɛ kuma fana ni a tɛ mɛnni kɛ voilà donc ni olu ka gɛlɛma minnu ni ka gɛlɛmaw tɛ donc an bɛ o de sɔrɔ an fɛ yan ekɔliden hakɛ min bɛ an fɛ yan bi ekɔliden 153 donc 153 in na an bɛ se k'a fɔ o tɛ a ko bannen ye fɔlɔ parce que comme école spéciale de don donc an bɛ ka continuer ni halisa ni inscription ye donc an bɛ se k'a fɔ don nataw la donc dɔ bɛ se ka fara a hakɛya kan denmisɛnninw bɛ 400 de sara kalo la kalo 400 o b'o de sara. Ni denmisɛnninw bɛ kalan i n'a fɔ kalanden tɔw nka u ka kalan cogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ici on apprend les enfants à lire à travers le langage des signes. On fait le langage des signes, les enfants. Yan nɔ an bɛ denmisɛnninw kalan Bobo ka kumacogo la. N'an ye min yir'u la u fana bɛ segin o kan. Wa denmisɛnnin ninnu la faamuyali ka di. Danfara min b'u ni denmisɛnnin tɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ mɛnni kɛ wa u tɛ kuma. Les autres ce sont des entendants et ce sont des sourds-muets. I n'a fɔ kalanso tɔw ni kalanso in ka fara kalandenw kan gɛlɛyaba b'u kan. Bon gɛlɛya minnu b'an kan nin waati in na an bɛ se k'a fɔ a gɛlɛyaw bɛ dɔɔnin bɔ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni an ka rive droite in kan ni école kelen dɔrɔn de bɛ Bamakɔ rive droite kan donc mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ caman na yɔrɔ janw na ka na yan denmisɛnninw i b'a sɔrɔ o ye gɛlɛyaba de ye anw kan donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bolimafɛnko gɛlɛya b'an kan donc gɛlɛya wɛrɛ min dɔ wɛrɛ min b'an kan tuguni i n'a fɔ o ye formation ko ye parce que an maître minnu bɛ na yan i bɛ t'a sɔrɔ u bɛ na ka sɔrɔ u tɛ se langue des signes na dɔw ka kuma u tɛ se a la gɛlɛya dɔ wɛrɛ fana ni i n'a fɔ an ka kuranko ni an ka jiko tana o charge bɛ anw yɛrɛ de kan. Ni denmisɛnnin hakili ka di i n'a fɔ kalanden tɔw wa o bɛ faamuyali kɛ joona ni yɔrɔ in na yan nɔ kalanden dɔ b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye a n'o ye baara min kɛ kalanso la bi.
Merci. D'accord, merci. Merci beaucoup. Ça, c'est l'acclamation. Ni kalaso ye ɲɔgɔn kelen dɔrɔn de be commune 6 kɔnɔna na. Denmisɛnninw min kalaso la olu kilalen kɔfɛ o b'olu bila ka taa hippodrome na ni kalanso ɲɔgɔn wɛrɛ la walasa u ka se ka taa kalan kɛ sanfɛ kalansow la. Min ye sanfɛ kalansobaw ye n'an ko ma lycée ani université tɛ an ka jamana kɔnɔ ni kalanden ninnu ye. O ye kunba ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye u k'u hakili to an ka ni denmisɛnninw ka kalanko la olu min lajarabilen don ni kuma mɛnbaliya ye. Cɛw ka kundilanyɔrɔ ɲɔɲɔlen bɛ an ka fanba kɔnɔ nka ni waati laban in na kundilanyɔrɔ wɛrɛ kura bɔlen don a bɛ fɔ mun ma ko barber shop. Fatumata Darame ale wulila ka ɲɛɲini k'a ɲɛ danfara jumɛn de bɛ ni kundilanyɔrɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Kungoloshidelakena, chiffon, lamu ani a ɲɔgɔnna caman b'a to kungilanna ninnu m'u ka clients lasewa. A bɛ san damadɔni bɔ bi cɛw ka kungilanyɔrɔw carilen don Bamakɔ faaba kɔnɔ wa u sɔngɔ bɛ t'u jɔ 60 ka taa 200 la wa kungilanna ninnu bɛ se ka 2000 sɔrɔ tile kɔnɔ. Prix don k'a daminɛ 60 ka taa bila 100 la voilà. Olu ye modèle simple sinon ni fagali ni fɛn wɛrɛw don olu ye 200 250 bon a bɛ dépend yɛrɛ ka modèle bɛɛ bɛ kun quoi. Bon gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ k'a ma sɔrɔ o bɛ se ne ma ko n kɛ min sara n b'o sara o reçu bɛɛ bɛ n bolo yan. Bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'o compter bari ni ne y'a daminɛ sɔgɔma fo sufɛ ne b'a la bon yala se k'o compter kɔni. I bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka ca olu na olu na i tɛ se ka caman sɔrɔ quoi. Sinon a gale amina ga cogo cogo. Ni client in b'a ka nisɔndiya yira an na. Bon ne ye n kun kɔfɛ 100 de ne satisfait la parce que a bɛ kunsigi min bɛ ne kunkolo la nin yɔrɔ in kɔni ɲɛ b'a la donc ni kunsigi bɛ san 15 bɔ donc mɔgɔ fila bolo ma maga la ale de bolo bɛ maga la. Oui bon. An ye an kunsi kungilanna yɔrɔ wɛrɛ kan ni kungilanna ma da don sugu cɛya don na k'o ɲɛfɔ an ye. Kunkolo kelen ka coiffé ka daminɛ 60 ni 100 ninnu na. Minimum 5000 francs weekend na. Cɛw ka kungilanna yɔrɔ wɛrɛ carilen don a bɛ san damadɔni bɔ n'an b'olu wele ko barber shop. Tile kɔnɔ an ka mɔgɔ kunnafita ka ca an se ka compter quoi an ka client ka ca an ka client bɛ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ bon mɔgɔ caman na kun kɔfɛ yan bon kunkolo bɛ daminɛ 3500 o ye kunkolo gansan barbu t'a la bon ni barbu b'a la 4000 4500 ninnu yɛrɛ an ka client tubabuw b'a la bon farafin b'a la ministres députés a bɛɛ b'a la a bɛɛ bɛ na fɛn min ye 100 000 à peu près 100 000 à mon sur le téléphone. Ni client be kungilayɔrɔba ninnu sugandili kun fɔ an ye. Si je peux me permettre, m'a fɔ bi Bamako alors le meilleur salon ici à Bamako au bloc d'Héro. C'est prouvé par les clients, c'est prouvé par tout le monde. Qualité bɛ yan nɔ 1 de 2 coiffeur bɛɛ professionnel ye. Au fait i b'a dɔn qualité ko la n'i bɛ qualité nɔfɛ i bɛ wari min bɔ i t'o lajɛ. Différence o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ a différence ba b'a ni carré kɔnɔnaw cɛ parce que carré kɔnɔna i bɛ se ka t'i kun ka fɛ 40 i bɛ se ka t'i kun ka fɛ 100 i bɛ se ka t'i kun ka fɛ je sais pas 60 i kunkolo kɔni bɛ coiffé bon yan 700 800 900 kana wari bɔta in lajɛ bibi na kungilanna ninnu bɛɛ b'u dahirimɛ sɔrɔ wa client fana bɛ se wa ka d'a kan bɛɛ b'i ta kɛ i ka se kɔnɔna na. A ka gɛlɛn bi i ka yala faaba kɔnɔ k'a fɔ k'i ma Awusaw ka sɛ feere yɔrɔ dɔ ye n'o ye sɛ jeninen ko ye da la dumuni don mun ka di maaw ye kosɛbɛ wa n'a feere yɔrɔ ka ca Aïssata Jakite ale ye munummunuli kɛ an ka jan ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ. Délice dɔ b'a la ça peut pas s'expliquer nɛn de bɛ se k'a expliquer ni ko i b'a fɔ dɔrɔn fɔcogo tiɲɛ yɛrɛ la i se k'a fɔcogo sɔrɔ jɔn la. Ni san laban ninnu na sɛ feere kɛra fɛn ye min ye sanni feere labɔ kɛrɛnkɛrɛnnen yala sufɛlaw fɛ sɛ jeninen n'u b'ale wele ko Awusa sɛ min hakilina bɔra Nigeriya Awusaw la fɛn kɔni gundo ka bon bari a bɛ mariner ni nafɛn caman de walasa k'a dunni ja a sanbakaw bolo an bɛ don min na ko bi a kɛlen don koba ye an ka sufɛ dumunikɛlaw bolo an bɛ Awusa chicken na Kalaban. Kuran jenini ni tasuma jenini tɛ kelen Awusa jenini de don an bɛ fɛ dɔ kara o fana bɛ gu dɔ d'a ma tuguni quoi bon farafin sɛ b'a la tubabu sɛ b'a la i n'a fɔ a marilenin filɛ cogo min na bɛɛ sɛ couleur la a bilennen don n'i nana n'i ko farafin sɛ an b'o d'i ma n'i ko tubabu sɛ an b'o d'i ma place 12 alihamudulilayi n bɛ n dahirimɛ sɔrɔ a la n bɛ n ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ a la. Ni sɛ sɔngɔ bɛ sanga hali n'a sɔrɔ samasamali bɛ u feerekɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ
o n'a ta o ta feerekɛla nunu kɔni b'u dayirimɛ sɔrɔ. Y'a daminɛ n kun tɛ tɛmɛ sɛden 5 sɛden 6 kan mais n bilama n bɛ se ka 70 60 feere. N bɛ se ka sɛ ɲɔgɔnna 50 60 an bɛ se k'a feere tile kɔnɔ. Tile kelen kɔnɔ an bɛ se ka 4000 5000 sɔrɔ. Tɔnɔ ye sɛ kelen 800 de ye. A tilankɛ ye 400. N ka pièce den kelen o ye 200 ye. An ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la donc ka hakilila ɲumanw di ɲɔgɔn ma donc a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Ni sɛ dumaba in ja tɛ se ka fɔ ka ban a sannikɛlaw bolo. Délice dɔ b'a la, ça peut pas s'expliquer. Nɛn de bɛ se k'a expliquer. Don o don an bɛ nin fɛ yan nɔ. Surtout u bɛ tɛgɛdɛgɛna de k'a la wa u bɛ jumɛn de k'a la je sais pas. U bɛ sunbala de k'a la wa a kɔni goût dɔ b'a la tan cogoya la. Ɲɛfɔcogo t'a la kɔni an kɔni an y'a k'an baarada ye. On peut dire que le prix est abordable. N'al n'a sɔrɔ a ka ca a kɔni a ka di. Ni Bamakɔ kɔnɔna falen don restaurant baw la ani sɛ feereyɔrɔ caman la ni Hausa sɛ feerela nunu kɔni place ka bon kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi. Mali kiri furadama kuma ka ca jango ni furancɛ fanga in kɔnɔna na maa dɔw y'a yira ko kiri taabolo ka ɲi sabula ko fɛn dɔw bɛ ka yɛlɛma nka dɔw fana ko k'olu sirannen don ka dabilali laban minnu kɛra. Asetu Fune Samake ale y'a ka micro yala a ye jaabi minnu sɔrɔ an ka jan wolo lamɛn. Ne b'a kɛ cogo min na jeu b'a kɛ cogo min na très bon ka di ne ye a position ka ɲi politique ko t'a la a bɛ ka taa normal yɛrɛ de kan. Ni wagati laban ninnu na Mali la kiriko ye mɔgɔ caman ka barodayɔrɔ kuma ye k'a ta bɔlɔlɔ sanfɛla la fo ka taa bila an ka gɛrɛnw yɔrɔw la mɔgɔw b'u hakilinata fɔ kosɛbɛ kiri tigɛ cogo la Mali la caman fɔla olu nimisi wasalen don kiri tigɛ cogo la. Jamana bɛ ka kiri kɔni bɛ ka kɛ position min na bon an kɔni bɛ se ka Ala fo ka barika da ni kiri tigɛ cogo ye. Sans justice là bon Cameroun sans justice ka ɲi justice ka ɲi sisan. Jama fangeli hakilina ye ko Mali kiri tigɛ cogo bɛ ka taga ɲɛ kosɛbɛ sabula k'u tɛ ka dan yuruguyurugu kɛlɛli dɔrɔn ma nka kiri bɛ ka tigɛ a tigɛ cogo la ka sɔrɔ u ma mɔgɔ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. 100% min tɛ mɔgɔ minɛ ye quoi. Est-ce qu'il y a fait? On est là communicatif là mercredi passé, nous justement nous participé. On est juste au bara tableau, ça me fait plaisir quoi, bara tableau quand même. Surtout n'ale sigida nana sigila den dɔ ye ale ka fɔ la ale nimisi wasalen no kosɛbɛ sabula kiri bɛ ka tigɛ cogo la fo ka taga se bɔlɔlɔ kana kow ma. Ça va parce que n'i ye réseaux sociaux lajɛ i b'a ye ko fɔlɔ la fɛn caman manamanakan caman tun bɛ fɔ réseaux sociaux kan mais bi Dieu merci réseaux sociaux banɛni ba ninnu. Caman fana y'a yira ko Mali kiri tɛ ka tigɛ a tigɛ cogo la an ka kiri bulonw kɔnɔ. Ka ɲa ka daga mun na fantan ka hakɛ de bɛ minɛ ka di faama ma u bɛ ka minnu minɛ ka minnu bila o bɛɛ kiri tigɛbaliya yɔrɔ a tɛ ka tigɛ ka ɲa. Bamako Posiba n'ale ye foroba cakɛda ye ale de tun bɛ wasa don an ka samaw cili n'an ka batakiw cili la a sigira sen kan kabini san 1980 waatiw an bɛ don min na ko bi u ka cakɛda min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ taa 100 ɲɔgɔnko la Aminata Igre Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin baarada in kan. A dilanna ka bɛn ni san 1911 na nanzara tile wagati la k'a tɔgɔ da Poste Télégraphe Téléphone PTT. A birefɔra dayɛlɛ la Ɲoro di Sahel kaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni san 1971. O kɔfɛ Bafulabeni Kitata dayɛlɛ la ka kɛɲɛ ni san 1981 ye. Kayini Tukoto ta dayɛlɛ la ka kɛɲɛ ni san 1982 ye. O bɛɛ kɔfɛ Bamako ta dayɛlɛ la ka kɛɲɛ ni san 1883 ye ka kɛɲɛ ni nanzaraw ka doni ye an ka jamana kɔnɔ. Bamako min kun ye o wagati Sudan faransɛ faaba ye ale ye Posiba bisimila. Ɲinɛ ye Posiba san 151 de ye ɲɛnɛmaya la wa fana a bolofara bɛ bɔɲɔgɔnko 100 bɔ. An ka baara ye ka mɔgɔw ka lettres ani administration service public ka lettres ani koliw k'olu fara ɲɔgɔn kan minnu bɛna k'u ci ensuite u b'a wari sara an b'a ci ka taa a se yɔrɔw la. Bon an bɛ mandat fana kɛ min ye wari ci ye bon sisan fɔ a ma transfert d'argent. Koli ni koli b'i bolo i bɛ taa bureau de poste la i bɛ taa n'i taara bureau de poste la o y'a sɔrɔ i bɛ adresse sɛbɛn a kan a bɛ taa mɔgɔ min fɛ yen a bɛ taa jamana min kɔnɔ i b'o tigi a tɔgɔ n'a jamu a n'a ka adresse i b'o sɛbɛn a kan ani yɛrɛ tɔgɔ i bɛ fana b'o sɛbɛn u b'a peser maintenant a bɛ taa jamana min kɔnɔ u b'o fana jateminɛ
donc barème b'an bolo a sɔngɔ bɛ f'i ye. I n'a fɔ an b'a fɔ dalenw na cogo min na, ni diɲɛ bi yɛlɛma, mɔgɔ kan ka yɛlɛma diɲɛ nɔfɛ. Poste baarakɛlaw ye o kuma faamu. Bi na, poste baarakɛlaw bɛ baara kɛ ni n'an ka subahana mansinw ye walasa ka yɛlɛmani don u ka baara taabolow la. Poste ka baara dɔnnen tɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o dɔnbaliya bɔla kunnafonidibaliya fɛ. Compagnie de transport dɔw bɛ kolici kɛ, o bɛɛ bɛ na ni kɔlɔlɔ ye ka se poste ma. Poste directeur commercial y'a yirana k'a fɔ k'u ni autorité malienne de régulation des télécommunications et des postes bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka yɛlɛmali don nin ko ninnu na. Hakilina jiginna kabini san 2010 wagati an ka postiba so jatelen don an ka jamana ladala sobaw fɛ. San kelen kɔ furancɛla fanga daminɛlen kɔfɛ baara jumɛnw de sigira sen kan. An wulila ka se Amza So ma n'ale maa ye maa min ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ. Ale y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don furancɛla fanga taabolo la. A kun bɛ Mamadu Bilali ka kuma bara la. An ka ja an ka ɲɛmada fɛ. Donc an de wulila an ye kɛlɛ kɛ avec le M5 an ni M5 mɔgɔ an de wulila ka kɛlɛ kɛ. N ko fanga kɔrɔ min bɛ yen n ko o tɛ ka baaraw kɛ ka ɲɛ. N ko fanga kɔrɔ min bɛ yen n ko kɔngɔ b'an na n ko lakanabaliya b'an somɔgɔw la nord la ani centre la. Donc transition nalen ni bi cɛ an ka bilan dɔrɔn ta an k'a lajɛ transition ye mun de kɛ concrètement n b'a daminɛ fɔlɔ transition mɔgɔ fɔlɔ ye jɔn ye o ye Assimi Goïta Assimi ale de tun ye vice président ye ko vice président Assimi nana don min na ko vice président ka rôle k'o tɛ foyi ye ko question de défense et de sécurité c'est-à-dire que ka Assimi ko baara foyi tɛ la ka maliyɛnw lakana ka maliyɛnw kisi u yɛrɛ a n'u bololafɛnw Assimi b'o la bɔra vice président la fo dɔ tilala ka fara a ka fanga kan tuguni k'a kɛ président de la république k'a kɛ président de la transition récente. Donc Assimi b'o la c'est plus de 15 mois donc an ka bilan ta dɔrɔn ne b'o fɔ maliyɛnw ye an ka bɔ ni dunga la an ka kɛ ni hakiliko ye donc an bɛ Assimi ka bilan ta a 15 mois in kɔnɔna la ani a ka ministre de la défense fɛn fɛn bɛ sécurité kunna u ye jumɛn de kɛ concrètement ka maliyɛnw la lafiya n'a bɔra u ye hélico 4 mun san ko minɛn dɔw nana ko u bɛna to o remise kɛ u taar'o kɛ Kati ka mankanbaw k'o la ka fɛtiba k'o la k'o ko yanga bonya kosɛbɛ en même temps o bɛ ka kɛ o y'a sɔrɔ o sɔgɔma an ka village dɔ filɛ nin ye Bajangara fan fɛ ko Songo yen nɔ u ye mɔgɔ dɔw minɛ u bɔra de ka t'u da yirimɛ dɔrɔn ɲini k'u bɛ taa sugu de la c'est-à-dire u bɛ bɔ u ka dugu la u bɛ taa sugu de la sugu de bɛ sigi a dugu nin na u y'u ka car lajɔ k'u ka bus lajɔ ka tasuma ka bus de datugu da la ka tasuma bila a la wallahi mɔgɔ tɛ hali mun kɛ bagan na ka bisi da sogo da la k'a jeni k'u jeni na fo ka tila k'u kɛ bɔgɔ ye i y'a faamuya bon anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye u b'a fɔ ko an minnu bɛ transition contre la parce que ko minnu bɛ ka kɛ an bɛ k'a tiɲɛ fɔ an de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye minnu bɛ k'a bɔ n'a ye k'a fɔ u yɛrɛ ma sɔn k'a publier donc n'i y'o ta k'o jateminɛ dɔrɔn ɲɔnɔ kow kɛra bɛɛ bɔra ɲɔnɔ ta kalama embargo kɛra ɲɔnɔ bɛɛ bɔra o kalama embargo kɛra Farabugu u bɛ c'est à dire que ninnu bɛ tapage ni propagande ni o dɔrɔn de la donc concrètement en 15 mois u ma foyi de kɛ secteur foyi la u ma foyi kɛ donc je pense que a kɛra maloya jigilatigɛ ye anw bolo mais toujours bon an bɛ a bisigi k'a fɔ ala bɛ Mali fɛ donc on espère an b'a bisigi an b'a jigiya k'a fɔ ko kow bɛ tila ka ɲɛ tuguni u ka bɔ nin tɔgɔɲini ko nin fɛn bɛɛ kɔnɔ maliyɛnw c'est à dire an kana Mali kɛ mɔgɔ ko ye an k'a kɛ Mali ko ye Mali mɔgɔ ko ye jumɛn ye c'est que k'a fɔ ko Assimi nana a tɛ kuma c'est quelqu'un charisme b'a la a tɛ kuma a ko ka d'an bɛɛ an bɛɛ Assimi ka soutien fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye ne Amza ye mais an y'a ye kalo 6 kalo 15 kɔfɛ foyi de ma changer donc ni fɛn ma changer politique mɔgɔ dun filɛ nin n'i m'a fɔ n'i ma bere ta a kama k'a fɔ a tɛ siran a tɛ falen donc an bɛɛ ka wuli an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni mun ma ɲɛ degun bɛ minnu kan an k'u ka degun fɔ n'u ka yɔrɔ ma ɲɛ u bolo an k'a fɔ u ye o b'a to u fana bɛ courage ta tuguni u b'u yɛrɛ dilan ka taa fɛ sinon a don ni bi cɛ maliyɛnw k'a dɔn ninnu nalen ni bi cɛ changement ba foyi tɛ ko ninnu ye mun kɛ misaliyala dɔrɔn ka kuma lasurunya ka bɔ kuma kɔnɔ i bɛ CNT ta Choguel de y'a fɔ k'u ye sɔrɔdasiw bila poste baw bɛɛ la u ye sɔrɔdasiw u y'u yɛrɛ kɛ ministres ye institution ba minnu bɛ CNT ninnu u taar'u yɛrɛ k'o ɲɛmɔgɔ ye Malik Diaw de y'o ɲɛmɔgɔ ye hali Gabriel Touré sɔrɔdasi y'o ɲɛmɔgɔ ye hali ambassadeur u ye Espagne ambassadeur wuli hali a ma mɛn ka taa sɔrɔdasi dɔ bila o ɲɛmɔgɔya la Malik Diaw kelen a b'a ta dɔrɔn CNT sɔrɔdasi yɛrɛ bɛ taa mun ɲini CNT kɔnɔ hali n'i taara parce que i ye maliyɛn ye an y'o faamuya an y'o applaudir ka tila ka k'o ɲɛmɔgɔ ye mais an tilala k'a ye Musa Temini ale ni Isaac ninnu tun bɛ wari min sɔrɔ k'u to assemblée présidentielle la ale Malik Diaw kelen bɛ ka tila k'o de sɔrɔ
a nalen ni bi cɛ sini le 5 décembre o de y'a ka san 1 anniversaire ye wari Mali ye wari min sara ye a ka sara dɔrɔn a ka indemnité n'a ka voyage parlementaire ou primaire a ka sara dɔrɔn o bɛ bɛn $200 ani $76 276 millions o de dira ma a ka sara la san 1 kɔnɔna la jagoya tɛ o ka ɲinɛ marifa kɔ wa o ka to bureau kɔnɔna la sinon an dafɛ dugu bon a dugu ka jan na dɔɔni Éthiopie ye kɛlɛ surunyara olu ka capitale la ni kilo 500 ye dɔrɔn olu ka premier ministre ye a ka fanga a ka premier ministre place di mɔgɔ wɛrɛ ma a yɛrɛ sɔrɔsi fini don ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ ka rebelle bunte yen nɔ mais an ka sɔrɔsiw bi yan nɔ olu ɲinɛna marifa ni u ka sɔrɔsi minɛnw bɛɛ kɔ olu bɛ ka kɛ bazɛn dɔw ye ka miliyɔn 20 ni miliyɔn 30 ta kalo kɔnɔ ni y'o di sɔrɔsi ninnu ma olu bɛ taa bilen yan u tɛ taa donc an ka wuli an k'a f'u ɲɛna an ka a sɛbɛkɔrɔ f'u ɲɛna u k'u ɲɛ jɔ maliyɛn denw na u ka na ni changement ye an ka bɔ anw bɛ ko min kɔnɔna la n'an bɔra ka kɛlɛ kɛ u kana n'an lasegin o kɔnɔ bilen k'an bila retard la. Ni ne b'an sɛsɛn ka se Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma minnu bɛ las'an ma Mamadu Bilali Kulubali fɛ teliya la. Jamana kunnafoniw na Décembre kalo tile 3 tɛmɛnen bolimafɛn dɔ falen sugu taamaw la o kun k'i kunda Bajangara kan ka bɔ Songo. Bamaci wale tigilamɔgɔw benn'u kan ka bolimafɛn bolibaga faga ani ka datugu mɔgɔw da la ka sɔrɔ ka tasuma don bolimafɛn na. Ni wale jugu in kɛra sababu ye ka maa 33 bɔnɛw ni na ka maa caman bana. Minnu cɛla denmisɛnninw ani muso caman b'a la. Banjangara sigidenw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ wele bɛɛ bila an ka ɲɛmaaw ma u k'u ɲɛsin u ka lakana ma. U y'a yira fɛnɛ k'olu bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen ka bi dɛnɛ n'o de ye ka jamana sariyaw bɛɛ to yen u t'u labato n'o ye désobéissance civile ye. Hakilina jigila jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko tile 3 tasibila bɛna k'u ye min daminɛna kunu kari. I n'a fɔ sigi kun kɛlen n'o k'a kɔnɔ cogo min na Isa Kawujimi ni kiiri tigɛbagaw ye ɲɔgɔn ye n'u y'a yira k'a fɔ k'a nɔ bɛ jalaki minnu bennen don a kan n'o de ye ka maaw lafunu ka kɛ fanga. Bamakɔ sigiyɔrɔ 4 kiiri tigɛbagaw y'a yira k'a fɔ ko kalo 6 kaso ko juru bɛ don a la n'o ye surisi ye ani ko 500 k'a kan k'o sara. O b'a yira k'a fɔ ko Isa Kawujimi k'a tɛ taa kaso la nka sigana b'a la n'a sɔrɔla a tɛna taa fara parti politique wɛrɛw kan. Jamana kɔkanna kunnafoniw na Lamine Jack n'ale ye diɲɛ farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen ko athlétisme o ɲɛmaaba kɔrɔ ye ale fatura décembre kalo tile 3 tɛmɛnen k'a si to san 88 na. Hakilina jigila salo kiiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'a nɔ bɛ yuruguyurugu wale dɔw la min senfɛ jalaki min binna kan o de tun ye san 4 kaso ye nka jamana ye tasibilaba k'a ye a fatuli in na. Araba su ka dugujɛ alamisa la décembre kalo tile 2 Benin ni Burkina cɛla la o kɛra sababu ye ka golomasiri tabaga maa 2 bɔnɛ u ni na fɛn min ye maa 7 wɛrɛ ye k'olu bana. U y'a yira k'a fɔ ko maa 1 su yera maa minnu ye bingani kɛ. Ameriki jamanakuntigi n'o ye Joe Biden ye a ye kangaridaba kɛ décembre kalo tile 3 tɛmɛnen Russie jamanakuntigi Vladimir Putin ye min ye k'a kana don Ukraine jamana kɔnɔ. Ukraine jamana ni Russie jamana olu ye sigiɲɔgɔnmaw ye wa kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. U kɛlen n'o ka jalaki min bɛ Russie jamana kan o de ye k'a kɛlen n'o k'a ka golomasiri dɔw ta ka taa jamana in kɛrɛfɛ walasa k'a ka bingali labɛn. Hali n'a y'a sɔrɔ Russie jamana ɲɛmɔgɔw ma kuma Joe Biden y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa ko min bɛ président Putin kɔnɔ o kana se ka sigi sen kan. Ni ne kun ye dɔgɔkun na kunnafoni kumabaw ye minnu labɛnna Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ ka lasaw ma ani cɛw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.